An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi ye ntɛnɛ ye dɔ furancɛ dabere don fɔlɔ don bi ntɛnɛ bɛnnen bɛ natara san kalo 6nan juin kalo don bi y'o tile 14 de ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ furancɛlakalo la bi y'o tile 4 ye san kalo 11 na don hejira san 1442 san dugu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔlɔ bi kunnafoniw filɛ ka ladɔn ka fɔ an ka jamana kɔnɔ na walejugu kɛbaw kelen bɛ nin waati na dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ Koro marabolo kɔnɔ na kɛnɛ Moti marabolo la n'a bɛ wele ko Dinangoro walejugu kɛbaw kelen bɛ k'o dugu minɛ kalo kelen ni kɔ ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la wulikajɔ kɛba dɔw n'i y'a sɔrɔ bandi dɔw ye olu ye wulikajɔ ta n'i y'a sɔrɔ ni ka cɛ dɔ bɔnna nin na min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra Sikasokaw fɛ juma tɛmɛnen na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la Segu Siraba kelen sanfɛ sirabankasara dɔ kɛra o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la bɛɛ lajɛlen sigilen tun bɛ k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔ na tuma min na Sokɛli Kokala Mayiga sugandira ka kɛ minisiri ɲɛmaaya tun y'a yira k'a fɔ karido ko b'a sɔrɔ ale ka minisiriw k'olu tɔgɔ dɔn na minisiriw tɔgɔ bɔra juma tɛmɛnen na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan ka lasɔn ma balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoniw an b'a daminɛ an ka jamana kɔnɔ na furancɛla fanga ma ɲɛma kɛlen kɔfɛ ni k'i kale k'i siɲɛ Asimi Goita o kɛlen kɔfɛ ale ye i tɛgɛ sin minisiri ɲɛma ma n'o kɛra Dr Sokɛli Kokala Mayiga ye Sokɛli Kokala Mayiga tuma min na sugandira a tun y'a yira k'a fɔ ko ale kɛlen kɔfɛ minisiri ɲɛma ye ko ka taa se kari dɔw ma ko minisiriw tɔgɔ na dɔn o kumakan min fɔra fɛ k'a kɔn kari ɲɛ juma tɛmɛnen na Mali minisiriw olu tun dɔnna a bɛɛ lajɛlen maa 28 ye minisiri 25 min ye minisiri ciden ye o kɛra maa 3 n'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jama ye maa 28 de ye o minisiri minnu sugandira sɔrɔdasi 4 b'a la muso 6 olu bɛ minisiri ninnu cɛra minisiri kɔrɔ o maa 11 olu tora u nɔ na kura 14 olu sugandira ka far'u kan minisiri minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu sugandira o minisiriw tɔgɔ filɛ minisiri min bɛ jamana kɛlɛkɛcɛw ni sɔrɔdasi kɔrɔw kunna o minisiri kɛra kolonɛl Sajo Kamara ye minisiri min bɛ jamana kiriko ni bunadamadenw ka hakɛ ni jamana tamasiyɛnw olu ɲɛnabɔli kama n'i y'a sɔrɔ kiriko minisiri ye o kɛra Mahamadu Kasonge minisiri min ɲɛsinnen bɛ jamana kurayali ma ka fara kibaruyaw ɲɛnabɔli ma jamanadenw ani jamana ɲɛmaaya sobaw ni ɲɔgɔn cɛ o minisiri kɛra Ibrahima Isaka Mayiga ye minisiri min bɛ jamana marayɔrɔw ni mara cɛmabɔli kunna o kɛra lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga minisiri bɛ n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana lakana ma ka fara tasuma falaw olu ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma o kɛra colonel major Daoud Ali Mohamedine minisiri min bɛ jamana bɛn ani kelenya sikafɔ doni ma maaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra colonel Ismail Wage minisiri min bɛ jamana bolimafɛnko ni a minɛnkow kunna o kɛra Damelelakaw furumuso Madina Sisoko General Dayiru furumuso ye ale minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana kokannaw koɲɛ ɲɛnabɔli ma Ablaye Diop minisiri min bɛ jamana sɔrɔ na nafoloko kunna Aluseni Sanu minisiri min bɛ jamana kalanko kunna Madame Siribe Dede Ousmane minisiri min bɛ sanfɛkalan ni dɔnni koɲɛ ɲɛnabɔli kama an ka jamana kɔnɔ o kɛra Amadou Keita minisiri min bɛ dugujukɔrɔ nafoloko kuranko ani jiko o kɛra Lamine Seydou Traoré minisiri min bɛ kɛnɛyako ni adamadenya sabati kunna Madame Deminatu Sangare minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ baarako ani forobaca sabatili ma ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ka bɛn ma Madame Jawara Awa Paul Diallo minisiri min bɛ denmisɛnw ni farikolo ɲɛnajɛ ni denmisɛnninw ka koɲɛw sabatili ma n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ jogo ɲumanya ani fasoden ɲumanya hakililaw sinsinni ma an ka jamana kɔnɔ Musa Aga Atayer minisiri min bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ani farafinna ka kelenya banbali kunna o minisiri kɛra Alhamdu Aga Eliane minisiri min bɛ togoda yiriwali kunna Modibo Keita
Ministri min bɛ jamana cakɛdaw dayɛlɛli kunna kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw ka se k'olu baaraw dili don an ka jamana kɔnɔ na ka taa se baarako ni baaradege baaraw sabatili ma an ka jamana kɔnɔ na o ministri kɛra Bakari Dumbiya ye. Ministri min bɛ n'o ka baara ɲɛsin bɛ muso ni du ni denbaya Madame Wajide Fune Kulibali. Ministri min bɛ izini ko ni jagoko kunna Mahamudu Oldo Mohamed. Ministri min ka baara ɲɛsin bɛ dugubakɔnɔ ko ni soko dugukolo ko o sabatiliko ɲuman ani jamana kɔnɔ ladilaliko ɲuman ka fara jamanadenw olu jate bɔliko kunna o kɛra Birima Kamina ye. Ministri min ka baara ɲɛsin bɛ bɛsɛya sigida lakana ni waati kundalajan o kɛra Modibo Kone ye. Ministri min bɛ n'o ka baara ɲɛsin bɛ kunnafoni di ani kunnafoni minɛnw kuraw kunnafoniko ministri ka taa se mara la sabatili ma o kɛra Aruna Ture ye. Ministri min ka baara ɲɛsin bɛ bolola baara ni seko ni dɔnko ani danbew ni tabiyaw doni ma bala o ministri kɛra Andogole Gindo. Ministri min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsin bɛ diinɛ ko ka fara tabiyaw la sabatili ma an ka jamana kɔnɔ Mamadu Kone. Ministri ɲɛma kɛrɛfɛ ministri min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o sugandira ka bila n'ale ka baaraw ɲɛsin bɛ politiki ko o yɛlɛma ma an ka jamana kɔnɔ na ani ɲɛmaya sow olu jateminɛ ma an ka jamana kɔnɔ na o kɛra Madame Fatumata Seku Diko ye. Kɛnɛya ministri so bɛ n'o ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛya ni adamadenya sabatili ma o kɛrɛfɛ ministri min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsin bɛ adamadenya dɛmɛ waliyaliw ma ani maa corilenw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ka se ka sigi ka fɔ don maa corilenw ka daga kɔnɔ na o kɛra Umaru Jara ye. Ministri min ka baara ɲɛsin bɛ togoda yiriwali ma o kɛrɛfɛ ministri min bɛ n'o ka baara ɲɛsin bɛ bagamara ani mɔni o kɛra Yuba Ba ye. Ministri hakɛ filɛ maa 25 ministri jide 3 a bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan maa 28 don. Nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn jumadon ma kunungo kari u ye ɲɔgɔn ye ni ka se ka foli bilada kɛ ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn dɔn o ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo ministri ɲɛma dɔ Dr Shokali ko Kalamayiga a da sera kuma caman ma u kan ka fɛɛrɛ minnu tigɛ bi n'o ye basigi ye bi ka ɲɛsin Mali ma da ma dogo bɛɛ lajɛlen la maa caman ka fɔ la ni maa minnu sugandilen filɛ e ka dɔn fɛn min kalifalen b'u ma k'u bɛna se k'a ko kɔni ka jɔyɔrɔ minɛ fa an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ. Jamana in mago bɛ baara de la jɔyɔrɔ ko tɛ dɛ. Fɛn min kalifalen filɛ u ma fasoden bɛɛ lajɛlen k'u dɛmɛ ni hakilila ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ sibiri don ministri ɲɛma kɛrɛfɛ ma o kɛra kunnafonidilaw la an yɛrɛ jɛɲɔgɔn sɛbɛ n'o ye Ablaye Kone ale sugandira k'ale kɛ Shokali ko Kalamayiga ministri ɲɛma ka kɛrɛfɛ sigibaba ye. An bɛ dugawu kɛ fɛn minnu fɔlen filɛ n'i y'a bali fara ɲɔgɔn danaya min dalen filɛ ninnu kan a kun tɛ dɔ wɛrɛ ye Mali ka basigi kɔ yarabi Ala k'u bila o sira kan an bɛ dugawu de kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye. Tuma min na n'i y'a sɔrɔ ni nin baara ninnu kɛra fasoden dɔw b'u hakilila di a ko kɔnɛ na Ismaël Fane gouvernement min sigilen filɛ bi e b'a filɛ cogo di? Ne tɔgɔ Ismaël Fane n bɛ société civile jɛkulu kɔnɔ. Gouvernement min sigira jumadon e hakilila mun ye gouvernement in na? Ni gouvernement in ne bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye ni gouvernement in kan an k'a to u ka baara daminɛ fɔlɔ. Parce que n'a fɔra k'a fɔ maa dɔw tun bɛ gouvernement in kɔrɔlen kɔnɔ olu ka sababuya de y'a kɛ coup d'état nana kɛ olu tilala ka n'u yɛrɛ sɔrɔ u jɔyɔrɔ la. Mɔgɔ kana k'i yɛrɛ ɲininka. Tiɲɛ don Sulasiw de coup d'état kɛ mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ olu mɔgɔ damadɔni minnu ye coup d'état kɛ hali n'a y'a sɔrɔ n'u ye mɔgɔ di ministère kɔnɔna la n'a tigi tɛ a jɔyɔrɔ fa ko fo diyagoya a ka to an kunna n'o kɛra o tɛ jamana ko ye dɛ o y'a kɛlen yɛrɛ ko ye. An dun bɛ problème min kɔnɔ o yɛrɛ kolama an tɛna yɛrɛ to o bolo dɛ parce que jamana bɛ cogo min na sa ka kalan jamana sigilen don tasuma de da la ka n'a kɛ yɛrɛ ko ye ko tɛ dabila a tɛ bɛn. An ye maa dɔw talen k'o don gouvernement kɔnɔ an ɲɛna k'a fɔ olu bɔr'u place la kun dɔ de kama. N'i ye ministre de l'énergie ta Lamine Traoré k'a to a fonction kɔnɔ o ni a bolo ministère fɛn na vocal bilala Facebook sanfɛ ni bɛɛ y'a mɛn jamana kumakan de taara k'o bila k'o fɔ Facebook sanfɛ. A ka kan o tun ka wele k'o ɲininka o ko la parce que jamana ko ye secret de o taara k'o bila o nɔ la. An bɛ bɔ min kalama tugun o président kelen ka investiture la n'o ye Assimi Goïta ye an ye Lamine n'o Sadio Kamara ye ɲɔgɔn kɛrɛfɛ bɛɛ ɲɛma a wagati ministre kun tɛ parce que u kun bɔra ministère la mais olu ka tila tuguni ka na ka bila bɛɛ ɲɛma premier ministre place ni CNT président place n'o ye Diaw ye o tuma an bɛ taa min gouvernement in an kɔni an b'an sigi fɔlɔ k'a lajɛ fɔlɔ a taabolo lajɛ Sadio Kamara u y'o
to ministre de la défense la a nɔ la an kɔni bɛ mun ɲini u fɛ Sugɛl ka hakili to a yɛrɛ la parce que M5 RFP tɛ mɔgɔ ta ye M5 RFP ye kunla kɛlɛ de maliyɛnw ko k'u tɔɔrɔlen don insécurité ka bon jamana kɔnɔ olu le farala ɲɔgɔn kan ka kɛ M5 RFP ni Sugɛl tilala ka na bila o ɲɛmɔgɔya kunna fo ka na kɛ primature ɲɛmɔgɔ n'o ye premier ministre jɔyɔrɔ ye o tuma k'a fɔ Sugɛl a nana mɔgɔw hakilina de kama primature la mais n'a nana ka keleku o tuma da mun y'a sankɔrɔta k'a layɛlɛ o da kelen a b'a an sɔrɔ ye sira la ka u tacogo lajɛ fɔlɔ kalo kelen kɔnɔ a ko bɛna kɛ cogo min na o kɔni y'a bila u kunna mɔgɔw de sara ni kɛlɛ in na M5 RFP ka kɛlɛ mɔgɔw de sara denmisɛnninw de sara dɔw banalen don fo ka taa kɛ mun ye olu bɔra cɛya la pepepewu parce que baliw sɔrɔ yɔrɔ min na a k'a kɛ to kuma na fɔ cogo to denmisɛnnin mɔgɔ min ka mariage kana ka kɛ une semaine bali taara a sɔrɔ o bɔra cɛya kɔnɔ pewu n'a fɔra olu ye ni kɛlɛ kɛ k'u niw di u banalo bɛ yen ko militaire ka tila ka na tuguni k'u bolo ja Sugɛl kana i n'a fɔ u ye mun kɛ Mukutari Wani na u b'an sɔrɔ u ye dɛ o kɔnɔna kɔnɔ a kasɔrɔ don tɛ ban parce que an tɛna an sigi ka nin ko lajɛ ten donc an bɛ se ka mun fɔ ni gouvernement kura in na an b'a lajɛ fɔlɔ kalo damadɔni kɔnɔ k'u taabolo lajɛ mais mun kɔni kɛra investiture don n'o ye Sadio Kamara ni Lamine Traoré ye salle kɔnɔ k'u sigi maaw ɲɛma an ka tila k'olu filɛ o gouvernement kelen kɔnɔ tuguni an dun y'a mɛn ko commune 4 procureur ka cikan kun bila la Lamine Traoré ma ka sababuya kɛ vocal bila Facebook sanfɛ u ka tila k'o ta k'o don gouvernement na an b'an sigi a ko tɔ la ye an bɛ dugawu de kɛ Ismail Fane ni tuyali kan ye a y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye juma sɔgɔmada joona ye Sikaso kin min bɛ wele ko kɛlɛtigila sanga dɔ n'a bɛ bɔ santinɛni jɛgɛjula dɔ ko wulikɛjɔ kɛbaa dɔ n'o ye bandi dɔ ye olu de nana ka bɛlɛn ka se ka na marifa da jɔ a la ka marifa ci a la sage min tun b'a bolo wari tun b'o kɔnɔ ka taa n'o ye o kɛlen kɔfɛ Papa Jalo ale tun bɛ a ko ju la a ye ɲininkali kɛ maa dɔw la kɛɲɛnaba dɔw la ye kuma min fɔ o filɛ ne tɔgɔ ye Madu ne de kɛra mɔgɔ sabanan ka sanu an bolo anw ye mɔgɔ kun fɔlɔw ye cɛ yɛrɛ kɛra n'a fɔ a kun dɛlen don ka mɔgɔ lajɛ quoi jama fanga na nɔgɔya dɔɔni min ye a ka sɔrɔ ka don ka sɔrɔ ka baara in kɛ quoi ne taara ala ma tɛmɛ 5 minutes ka ko in kɛra o kɔni ko mɔgɔ kolo kumaba de kun do ko a ka bon ko a ka jan quoi ko dɔ kun bɛ ka an compagnie kana ko moto kelen mun b'o bolo quoi o tigi kun ye moto jɔ gɛrɛbɛndara bon a yɛrɛ jigira kana ko in kɛ ka taa yɛlɛ moto tigi in kɔfɛ ka taa quoi a kɛlen ka ko in kɛ ko saki dɔ kun bɛ an balimakɛ bolo ko nafolo caman kun b'a kɔnɔ nafolo tɛ se ka dafa k'a n'o taara wari kun b'a kɔnɔ wari kun t'a kɔnɔ je ne sais pas a bɔra so kɔnɔ de ko a bɛna feere de kɛ hali n'a sɔrɔ n'a kun ye wari kun fɔlɔ minɛ a kun b'a don saki kɔnɔ quoi ko in nana kɛ ka sɔrɔ wari bɛ tɔkelentɔ de bolo o bɛ ka wari in compter quoi mais o tagatɔ ko n taara saki ne tɔgɔ ye Ibrahima Kamena maa min no ne ka patron no awa ne fa lo an bɛɛ bɔ dugu kelen kɔnɔna na fajiri 5 heures dama 30 sɔrɔ cɛ dɔ le nana cɛ in a bɔra logologoni fɛ motoban bolaw ka fan fɛ cɛ in tigɛ b'a poche ra casque b'a kunkolo ra casque in ye bugurujɛ ye cɛ in a blouson finman mara a nana se an ka patron in n'o y'an fa ye ni ka marifa jɔ ara kɛlen ka marifa jɔ ara a ma kuma a ma foyi fɔ cɛ in ye sagi kɔrɔta wari sagi lo wari de bɛ kɛ sagi in kɔnɔ a ka ca cɛ in ye sagi kɔrɔta min kɛ a jɔlen no a kunna a ye marifa tire ara a ye bali tire a kunkolo ra a kulo kɛrɛn na bali kɔni y'a sɔrɔ a fatura fatulen min kɛ polisiw nana ka na belanw kɛ ni ka taga n'a ye an bɛ yɔrɔ min na bi n tɛ cɛ in siɲɛ fɔlɔ ye cɛ in siɲɛ filanan nin ye nin ye parce que siɲɛ fɔlɔ a nana a y'a tire a nana a bɛ an ka compteur sauter n'a ye compteur sauter a bɛ segin ka don wo dɔ kɔnɔ wo in an labanna ka wo in fermer an ye woro fermer min kɛ a nana a tun bɛ compteur sauter a bɛ don patron bɛ Amadu Jasana in bɛ taa bilara à la fin a y'a tire bali tɛmɛna kulo kɔrɔ bali ma sɔrɔ sisan tile fila in na tɛ 3 semaines yɛrɛ bɔ a nana a kɔni taamana ka ne jɔ a kunna komi jɛgɛ feere yɔrɔ lo bon mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ déclarer k'a fɔ nin ye nin ye a tɛ se ka dɔn mɔgɔ minnu bɛna jɛgɛ san kɔgɔji jɛgɛ lo olu bɛ casque don kun na ka na système min na a y'o kelen de kɛ tɛgɛ b'a poche ra a nana se tuma min na a sɔrɔla ka marifa bɔ ni ka a tire a kɛ ni ka tire de nka an tugura ko zun a y'an fa faga mɔgɔ dɔw bɔra ɲɛ olu ko ye marifa b'a bolo olu y'o jɔ a kɛra komi mototigi dɔ wɛrɛ kun jɔlen don ɲɛfɛ mototigi o jɔlen don ɲɛfɛ min o y'a ta o taara an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye seereya dɔw kan ye man yɛrɛ san dugu min bɛ yen ko tinɛni a bɛ bɔ yen nin nka sigilen tun bɛ Sikaso de an b'a lɔn k'a fɔ tuma min na n'u ye nin kɛ Sikaso kin min bɛ wele ko kɛlɛtigila baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ye wa baara ninnu kɔfɛ an b'a lɔn k'a fɔ ko sangaw k'olu taara ka taa fure nɔfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ka duguden a sigilen tun bɛ Sikaso nin gɛlɛya in y'a sɔrɔ tuma min na n'u wulila ka na janajaw kɔfɛ k'u ye maaw ɲininka k'a fɔ ko so ninnu maa minnu ye waleya in kɛ k'u tɛmɛna sira jumɛn fɛ an b'a lɔn k'a fɔ u ka fɔ la ye k'o sira jirar'u la
ana kɛ i ka dɔ k'a fɔ u wulila k'a fɔ k'u ye kɛta dɔw kɛ o sen fɛ k'u ko ko ala tita yɔrɔ la ko ni ala sɔnna ma ko nin tigiw bɛ minɛ sisan k'u to la ko kunnafoni kɛla ka cari o yɔrɔnin bɛɛ yɛrɛ la ko maa ninnu k'u yera Sikaso gari kɔnɔna la u kɛra waati min na fɛɛrɛ balile tigɛra u sera ka minɛ nin waati in na k'u bɛ lakana tigilamaw bolo u yɛrɛ ka fɔ la k'an kana ban fɛnkɔrɔ bɛɛ ma an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan maa o maa bɛ nin ɲɔgɔnna waleya ta ni ka ɲɛsin bunadamadenw ma ala ka fura bɔ a kelen na bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma n'an bɔra yen an balɔrɔ k'a fɔ bi Denanguru o ye ka dɔ k'a fɔ mara dɔ ye Koro mara do ka na Mopti fɛ Mopti marabolo do o kɔni Denanguru bilama ko kalo 1 ani kɔ dagajugu sigilen b'u dala farabugu ta ɲɔgɔnɛ filɛ o kɔni bɛ ka maa caman kɔ ye kamana na bi ka sagani ka dɔ k'a fɔ waleya min bɛ bi maaw dugu minɛnen bɛ maa ti don maa ti bɔ a kɛlen bɛ ka dɔ k'a fɔ kamana gango ye dɛ Adama Jongo ale ye dɔgɔnɔ sifinakaw ka denmisɛnnakaw ka kulu ɲɛma ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn Dinanguru n'i y'a lajɛ commune de don a bɛ Koro cercle kɔnɔ Mopti région na ani Koro dugu yɛrɛ ye kilo 100 ani kilo 20 de ani Burkina frontière ma jan ɲɔgɔn na ni dugu in na ni ye a kalo 1 ani tile 9 ye bi ça veut dire mai kalo tɛmɛnen ka taa o la ka na bila bi la jatigɛwale mɔgɔw kɔni nana dugu in datugu dugu in maa ti don maa ti bɔ i t'u jɔlen kɔni ye nka n'i bɔra dugu in sira da o da fɛ k'i bɛ taa i mako ɲɛ ko la n'i ye kilo 2 tɛmɛ dɔrɔn o bɛ bɔ k'i ɲɛ tigɛ k'i lasigi donc o ye kabini mai kalo tile 2 ye ka na bila bi la bi na kɔni dugu in kɔnɔ vraiment a ko gɛlɛyalen don fɛn bɛɛ dɛsɛlen b'u bolo parce que n'i y'a jateminɛ don o don katakata ni den 10 ɲɔgɔn de bɛ b'u ka dugu la ka na Koro ka na u makoɲɛfɛnw ɲini i n'a fɔ kɔgɔw ani tulu ani malo nka nin y'a kalo 1 tile 9 ye o tɛ ka se ka na u makoɲɛ foyi ɲini ka taa n'a ye donc dugu datugulen don dugu in dun ka bon maa min b'a kɔnɔ a bɛ maa 1000 bɔ bi na kɔni dugudenw a kɔlɔlɔ fɔlɔ min b'u kan balo dɛsɛ b'u la c'est à dire makoɲɛfɛn minnu bɛ yen ni u mago kan ka s'o ma olu bɛɛ dɛsɛ b'u la k'a kɛ fo bi na k'u t'a dɔn u bɛna min kɛ yɛrɛ an kɔni an ka ɲininiw na an y'a mɛn k'a fɔ ko faama dɔw bɛ yen armée yɛrɛ ka kan bɛ yen nka armée ka kan in olu o tɛ ka se ka ɲɛ bɛrɛ sɔrɔ a la nka foyi ma bɔ mais ko yɛrɛ kɛlɛ yɛrɛ ju bɔra an ka fintigalaka minnu bɛ yen parce que waati dɔ olu tun taara opération dɔ kɛ ka maajugu ninnu caman faga k'u ka minɛn dɔw ta donc maajugu ninnu fana ye u labɛn k'u bɛn'u ta sara u nana armée attaquer min kɛ vraiment attaque ma jugu la o ye attaque kɛ siɲɛ 2 mais armée sera ka maa min faga o la a bɛ maa 40 ɲɔgɔn bɔ bon o dimiya kama olu ko n'i y'a ye an ka armée bɛ ka fɛrɛ olu ma ko ni population de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ko population de bɛ renseignement di olu ma n'olu tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ la ko population bɛ renseignement di armée ma ko de y'a to olu dɛsɛlen bɛ ka kan in wuli ka bɔ yen donc n'o de don u b'u ka tajuru sara kɛ dugu la bon o de filɛ nin sisan ka dugu datugu ka a bɔda bɛɛ minɛ ni mɔgɔ tɛ se ka bɔ bilen. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Adama Jongo kan ye o kɔfɛ min ye Jibril Goro ye ale ye Denanguru ka ye nin waati in na u ka maaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kamanagan minɛ kɔnɔna na sigilen bɛ Côte d'Ivoire dusukama kasa min b'u la bi an ka Jibril lamɛn. ne Jibril Goro de don ka bɔ Koro cercle la dugu min bɛ wele ko Denanguru. Denanguru bɛ sɔrɔ Koro cercle la Koro bɛ sɔrɔ Mopti région na an bɛ a bila fɔ a bɛ cɛsiri min na jamana in kɔnɔ jamana kɔkan a dɔnlen de don vraiment an b'a fɔ o la ka information ɲini k'a di jamanadenw ma hakika vraiment an ka foli b'a ye ani cɛsiri ala k'a bolo mɛn a baara la maliyɛnw n'a fɔra ko Mali Bamako dan tɛ Mali ye dɛ fo aw ka o de bila aw kunna an b'a fɛ ka mun fɔ an ɲɛmaw ye o ka cɛsiri kɛ ala kama degun mun bɛ anw kan an bɛ se ka libérer cogo min degun jumɛn de bɛ anw kan Denanguru datugulen de don kalo 1 ani dɔɔni a datugura le 2 mai 5 mois 2021 kalo 1 ani dɔɔni Denanguru datugulen de don maa tɛ bɔ maa tɛ don Denanguru attaquelen bɛ jɔnw de fɛ marifatigiw minnu ma lakodɔn minnu ye jadisiya tɔgɔ ta ka da o la ka sɔrɔ kafiriw de don Denanguru datugulen bɛ olu de bolo Denanguru n'i y'a jateminɛ kɛ militaires ka kan bɛ wagati caman o nana kan attaquer o tɛ sebaya sɔrɔ o y'a lajɛ k'a fɔ ko population de bɛ ka information di Mali armée ma ko ni an ye population datugu o la an bɛna kɛlɛ tagabolo yɛlɛma donc Denanguru datugu bɛɛ de nin ye population min bɔra ko a bɛna taa dugu wɛrɛ la o bɛ lasegin mun bɔra ko i bɛna taa Congo kɔnɔ lɔgɔ ɲini na o bɛ lasegin Denanguru nɔfɛ dugu minnu taara sɛnɛkɛyɔrɔ la o ye maa caman kɔni gɛn
ka don dugu kɔnɔ minnu ma se ka don dugu kɔnɔ fana o interdelen bi dinanguru kɔnɔ o tɛ se ka na tuguni minnu sigilen bɛ o ka balo o ka ji o ka fɛn bɛɛ bi bɔ dinanguru de kɔnɔ ka taa bon olu tɛ se ka na dinanguru kaw fana tɛ se ka taa o sɔrɔ vraiment nin kɛra anw ma degun ye maa ba yirika de bi sɔrɔ dinanguru kɔnɔ n'a fɔra o dugu datugulen filɛ nin ye commune Kotoro ani a nɔfɛ dugu a bɛɛ lajɛlen datugulen filɛ nin ye kalo 1 ani dɔɔni Mali ɲɛmaw a kɛra comme foyi de ti ka kɛ vraiment o kɛra anw ma dabalibanko ye an bɛ mun fɔ an ɲɛmaw ye mun ye transition président ɲɛma Assimi Goïta ani premier ministre Sokala Maïga an kɔni bɛ ɲɛsin aw de ma ni aw bɛ se ka dɛmɛ don aw ye vraiment aw kana population to jugu bolo ten ni jugu n'u ye sebaya sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ Mali état ka fanga foyi tɛ député tɛ maire tɛ o ka sariya de bɛ boli population ta ye o jigi dalen bɛ maa minnu kan o ye Mali armée de ye ni a fɔra i jigi dalen bɛ maa minnu kan i ɲɛ fana tɛ da a kan a bɛna kɛ cogo di vraiment a ko kɔni a gɛlɛyalen bi an bolo bi an bɛ mun ɲini transition ɲɛmaw fɛ o ka dɛmɛ don dinagurukaw la o la dugu bɛ se ka libérer cogo min an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Jibril Goro Kaɲe ye Jibril Goro y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ n don cogo la ka fisa tan bila cogo la kana se ma ka fisa wuli ka bɔ nka ye u mago bɛ basigi min na bi maliden bɛɛ lajɛlen an bɛɛ mago bɛ basigi ni lafiya min na an ka jamana kɔnɔ na Ala k'o sabati n'o tɛ min ye gɛlɛyaba ye bi nin ye gɛlɛya ye dɛ ka dugu minɛ maa si tɛ bɔ i tɛ taa yɔrɔ si adamaden ka fɛn fɔlɔ ye mun ye a ka kan bila n'o mɛnɛni na ka ban e ka dɔn i kɔni ta kɛra tɔ ka jɛ ye dɛ nin ɲɔgɔnna de taara ka ɲɛsin farabugu ma ka taa fo kalo caman ba la an bɛ fɛn min fɔ jamana ɲɛmaaw ye bi u ka fɛɛrɛ bali tigɛ nin baara ninnu ka se ka ninnu bolo k'an ka jamana kɔnɔ na n'o tɛ a bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw k'u bila u ta don u bɛ k'o yɔrɔ min na ka t'u jɛ yɔrɔ min na Ala k'an ka jamana kolosuma an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jamana in basigi n'an bɔra ye siraba an kasara siraba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Segu siraba ye Bamakɔ kɔnɔ yan ka bɔ farafinaka yɔrɔba min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye munumunu zalo yɔrɔ ye n'o ye Tour-de-l'Afrique ye fɔcogo la ka bɔ yen ni k'i kunda Segu kan o gudɔrɔnba kelen in an b'a ladan k'a fɔ Yirimajɔ yɔrɔ min bɛ wele ko station n'i y'a sɔrɔ Itaji Bondo min bɛ yen ni o ye station Kondo o yɔrɔ la dingɛ dɔ bɛ yen juma sɔgɔmada fɛ min ye kamalen dɔ ye ale ni boli kɔni nana jigin yɔrɔ in na yen nɔ ka kasara nin na a kɛnɛ kan Oumou Dambele ni Julacɛ Jakite olu tun bɛ kɛnɛ kan tɔgɔ la u ye ɲininkali kɛ a seereya dɔw la u ye seereya minnu sɔrɔ kɛnɛ kan o filɛ. Ne kɔni ye baarakɛla ye station Kondo la yan nɔ accident de kɛra mototigi dɔ de sira bila a jiginna pont kɔnɔ an kɔni ti dɔwɛrɛ kalama sɔgɔmada nin na an wulila an yɛrɛ kuma bɔ fɛn kalama mais an balila ka mun ye an y'a ye mɔgɔw bɛ k'u jɔjɔ ka taa lajɛ u bɛ ka pont kura min dilan moto jiginna min kɛ a kunkolo de y'o sɔrɔ Ala y'a kɛ a fana ni tora la nin bɛ Ala ka latigɛ de n'Ala ye latigɛ boli ka kan wa i yɛrɛ se t'a la mais mɔgɔw bɛ se k'a fɔ ko siradilanlaw nɔ don ne kɔni y'a bila minɛ min kɔnɔ Ala ka latigɛ de don a kɛra siradilanlaw a ma kɛ siradilanlaw ye ni don sera ka ban i bɛ sa ne kɔni ye n jɔ k'a lajɛ siɲɛ kelen dɔrɔn ne ma se k'a lajɛ ka ɲɛ tugun. Ne tɔgɔ Alima Mɔgɔ Siri an kɔni nana sɔrɔ mɔgɔw jɛlen don u bɛ ka filɛ pɔnpe mɔgɔw nana bɔ u y'a ta ka bɔ k'a da dali in sanfɛ k'a daminɛ ten fankelen na ka na kunkolo kɛrɛ la o kɔni bɛɛ kun cilen de don o y'a sɔrɔ a daminɛ ji cɛra k'a kuru a da ji cɛra pɔnpe mɔgɔw y'a labɔ k'a sɔrɔ kunkolo in cilen de don u y'a ta yɔrɔ min na u y'a kunna ninnu lajɛ k'a sɔrɔ wari b'a kunna karidane b'a kun u y'a ta o la ka uru bɛɛ bɔ a kun sisan k'a ta ka wari ninnu jate u y'a ta o la k'a bila u kun ka taa n'a ye. Bolikojugu de don wa ou bien sira dilanbaliya de don. Dali kun da nin bɛ yɔrɔ in na ne kan t'a dɔn mɔgɔ min y'o bon yɛrɛ ne yɛrɛ kɔni bolo dali kun man ka bɔ yen nɔ parce que dɔw hakili sigilen tɛ u bɛ na ni boli ye kosɛbɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛrɛ tɛ gitɔrɔn kan dɔrɔn u bɛ boli kosɛbɛ de o bolibatɔ u bɛ taa bala na dɔrɔn ka t'u yɛrɛ bɔgɔ bi a kɔnɔ ne yɛrɛ bolo boli o jugu in de don parce que dɔw k'a kɛra dugujɛda in na de o b'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ gitɔrɔn kan u bɛ boli kojugu. An bɛ dugawu de kɛ min ye ka dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔnna kasaraw yarabi Ala k'an kisi a ma n'an bɛ fɛ ka se joona an ka taa dɔɔni dɔɔni o bɛ kɛ sababu ye an bɛ se joona ka sɔrɔ foyi kelen man sɔrɔ Ala k'o hakili di an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an ka bolimafɛnw sanfɛla la n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi Faransi jamana kɔni Mali ta kɔni kelen bɛ bi parti koloma ɲɛjugu bɔnna ye k'o sɔrɔ kɛ maliden caman bɛ yen fasoden fanba bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ye k'a fɔ Faransi jamana k'u bɛ fɛn min na bi k'o tɛ dɔ ye dɛ ka se k'an ka jamana kɔni k'a bila dingɛ jugu de kɔnɔ na o kɔni kelen bɛ sababu ye maliden caman bɛ hakili da o ko senfɛ lajɛrew bɛ ka kɛ o ko senfɛ cogo min na o bɛ ka kɛ ten min ye maliden dɔ ye n'o ye musolaka ye Adamu Diko ne ko
e hakilila ye mun ye nin baara ninnu na an ka lamɛn. Ni décision min taara Faransi jamanakuntigi fɛ a bɛ wagatini bɔ ni kuma kun bɛ sen na ni fɛn min y'a teliya o ye fangadafe 2 mun kɛra kɔfɛ in na o ye ni décision in tali teliya parce que a b'a yira k'a fɔ an ka armée an kan ka ɲɛsin an yɛrɛ ka sécurité ma olu ka jamanadenw de bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan ka na kɛlɛ kɛ a ka kan anw mun ye maliyɛnw ye anw mun ye saheliens anw fɔlɔ ka kɛ terrain kan donc ne yɛrɛ ka hakilina la ni décision in min taara min ye ka kɛlɛ kɛcogo u bɛ ka kɛlɛ kɛcogo min kan o format falen ne bolo décision in a ɲɛna parce que olu bɛ na ka na anw dɛmɛ de mais olu man kan tɛ ka na kɛlɛ kɛ anw place la donc a ka kan u bɛ action min kɛ sur le terrain olu ka dɔ b'o la anw yɛrɛ ka armew ka kɛ sur le terrain olu ka appui na u ye min fɔ a ka kɛ appui technique ye état major ma mais min ye terrain kan fɛn minnu kan ka kɛ vraiment an yɛrɛ ka armew ka an ɲɛsin o ma parce que olu nana ka n'an dɛmɛ mɔgɔ bɛ dɛmɛ wagatini ko de la dɛmɛ man kan tɛ ka kɛ kudayi ye mɔgɔninfin man kan tɛ ka to dɛmɛ dɔrɔn kɔnɔna na a ka kan anw yɛrɛ fɛnɛ minnu ye maliyɛnw ye an ka faamaw u k'a lajɛ ka plan kɛ plan min bɛ a permettre maa minnu nana an dɛmɛ u bɛ se ka taa wagati min na o wagati ka dɔn parce que a man kan anw ka to dɛmɛ kɔnɔna na éternellement u kan ka na ka na anw dɛmɛ an k'an yɛrɛ préparer problème min bɛ an kan an yɛrɛ ka se ka o problème ninnu régler donc ne bolo nin ye o première étape ye donc a ka kan sisan an ka autorités de ka nin opportunité yi saisi pour que an yɛrɛ bɛ se k'an labɛn cogo min na problème min b'an da la an yɛrɛ ka kɛ o fura fɔlɔ ye. Ani tun ye Adam Diko kan ye o hakilila kelen in kɔnɔ na n'a ma ɲɛ ka fɔ Faransi jamanatigi y'a yira k'a fɔ ko ale ka maa minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Barkani ye fale bɛna don olu ka kɛcogo la Mali jamana y'a faamuya ka dɔ wɛrɛ tɛ dɛ k'u tɔgɔ dama fale o de don k'u to an ka jamana kɔnɔ na hali bi min ye ka dɔn k'a fɔ CNT kɔnɔ na Abakar Sidiki Fɔnba ale b'a hakilila de o ko sen fɛ an ka lamɛn. K'a fɔ Macron ka nin décision in a ye nin hakilina minnu ta n'a bɛ ka baara kɛ n'a ye a bɛ fili kɔnɔ fɔlɔ olu minnu ko k'olu ye bɛɛ y'a fanga jalatigɛbaga ɲuman ye ni maa kan ka misali ta Faransi kan mais Faransi ka nin président ye misali man ka taa kan wa an bɛ se k'a fɔ bɛnkan min bɛ ale ni Mali cɛ sarasuko bunakun kan ale kɛlen filɛ ka janfan don o ko la n'a yɛrɛ jogo ye nin fɛn ye fɛn mun ni mɔgɔ y'a jateminɛ a b'i tɔɔrɔ mais tɔɔrɔ ko tɛ nin kan ka kɛ sirada de yɛlɛlen ye Mali ɲɛ walasa an bɛ se k'an bolo di maa wɛrɛw ma tuguni mun tɛ ale Faransi ne yɛrɛ ye CNT maa ye don n'a nataala an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ n'an y'an bolo don nin papier cɛjugu min na n'a kɛlen bɛ kɔlɔlɔ y'an ma ni nafa foyi ma y'a la n'a y'a to dɔrɔn Faransi ka t'i i kolokolo k'i basigi tesali ci n'a ka ŋaniyaw ye ŋaniya minnu n'o ye siniɲɛsigi donc ne bolo nin tɛ kojuguba ye mais a fiɲɛ ye mun ye Faransi n'a jamanaba modèle ni nin président modèle de man kan a bɛ ka kɛni min don Faransi kun bɛ a tɛ k'o don Mali kun parce que an bɛɛ b'a dɔn Faransi tɛ Mali la yan Mali ka hɛrɛ kama a bɛ yan Faransi de ka hɛrɛ kama mais bɛɛ b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na a ko fanga ka bon Faransi ma an b'a ɲini président Assimi Goïta fɛ nin wagati in na a k'i jija a ka papier kɛrɛnkɛrɛnnen ci irisiw ma a ka ci chinois ma a ka ci américains ma a ka diɲɛ bɛɛ wele parce que Mali mago bɛ bɛɛ la anw tɛna an sigi k'an bolo ma da ko Faransi ko Faransi dɛsɛra a y'a ka dɛsɛ yira wa nin y'a yira ko Faransi dɛsɛra donc ni mɔgɔ dɛsɛra ko wɛrɛ tɛ dɛsɛli kɔ i bɛ taa de donc n'o taali boloda la o man ka balana mais nin ye ko ye fɛnba de don an k'an jigi sigi an k'an jigi da Mali kan k'a fɔ maa si tɛna Mali in jɔ ni anw yɛrɛ tɛ an b'an bolo di ɲɔgɔn ma wa an mago bɛ diɲɛ bɛɛ la bɛɛ ka na ni yɛrɛ bɛ fusaya nin b'a to an bolo bɛ bɔ bolo kelen kan an b'an bolo di fan bɛɛ ma mais quand même a bɛ ka dakari kɛ Faransi la don n'a nata Faransɛw bɛ nimisa nin tɛ anw ni peuple français bila ɲɔgɔn na an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mais u kɔni garijɛgɛ ma kɛ ɲɛmaa la ɲɛmaa min kɛra tilennen ye a ka dalakanw kɔnɔ donc o de bɛ ne fɛ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin tɛ jɔrɔna ko ye nin nisɔndiya de ye dakura de yɛlɛla. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Abakar Sidiki Fɔnba nin tun y'ale kan ye CNT ma don o kɔfɛ maliden dɔw b'u hakilila di bi Faransi ka taliko la ka bɔ an ka jamana kɔnɔ walima Faransi n'an ka jamana ka baaraɲɔgɔnya la an ka maliden dɔw lamɛn. N'u tora est ce que n'u irisiw bɛna bɛn ka baara kɛ an fɛ yan an bɛ dɛmɛ de ɲini an tɛ se ka Faransi la cogo o cogo an ni Faransi bɛ ɲɔgɔn fɛ mais u k'a lajɛ u ka to yan mais u ka irisiw nali u ka sɔn a ma u ka jɛ k'an dɛmɛ ka baara kɛ. Depuis Faransi nana yan anw ka saya kɛra en gros de a kɛra en gros yɛrɛ an tɛ se ka bɔ ka taa Kita an tɛ se ka bɔ ka taa Gao an tɛ se ka bɔ ko drone b'u bolo o drone yɔrɔ u bɛ yaala u bɛ photo ni fɛnw ta Faransi tɛ se ka tiɲɛ fɔ anw ɲɛna o tuma na ko Faransi nana anw bɔ bolo la Faransi ko k'olu nana k'olu mana kɛlɛ la k'olu nana lafrali la lafrali tɛ ka kɛ don o don en gros saka to an bɛ ka ba sala. Bon Faransi ka taali kɔni ne kɔni bolo kɔni a nafa ka bon an kan parce que Faransi nani de Faransi nana ka na se fo bi ma an bɛ nafa foyi y'a la dugu jɛ o jɛ n'i m'a fɔ ko kunun ka kusa ni bi
ni ninnu bɛna taga ninnu tagalen kɔfɛ yarabi halisa ala ka an yɛrɛw kolo sinsin ka an jɔ an yɛrɛ ka an yɛrɛ kɛ k'an ka fɛn bɛɛ ta ala ka o nɔgɔya an ye ka taali ala k'u k'an ka hɛrɛ ye yarabi nka ninnu dɔrɔn taali t'an ɲɛ ye dɛ belebele bɛ yan fɛɛrɛ ka kɛ o fana ka taa faransi n'a y'i fa furakɛ dɔrɔn a b'i ba faga donc u ka t'u transformer cogo dɔ la ka don MINUSMA la o fana bɛ se ka kɛ ka na an mago sa fɛɛrɛ ka kɛ MINUSMA fana ka taa de ka bɔ an ka jamana nin kun bɛ makɔrɔn kɔnɔ a mɛnna o depuis waati min na bilenna ka o tɛgɛ f'a ye bɛ ka ninnu wele ka taa ko po de nin kun b'a kɔnɔ a mɛnna tabali kɛra tabandakila ala k'a to u ka taa yɛrɛ de ko ka fiɲɛ k'u yɛlɛ so ye suka an ma ɲinɛ an ka faamaw fɛ o jɛkulu kura ye mali kana dɔ la dɛ u bɛ min fɔ a ko daminɛ a n'a ta laban minɛ o tɛ kelen ye dɛ u kana don u ka jɛkulu foyi la an yafalaw ma koyi u ni ce u ka yen bila yɛrɛ de barikani bɛna taa a m'a fɔ ko barikani taara koyi a ko de k'u bɛna barikani bɛna bɔ yen u bɛna tɔgɔ wɛrɛ u bɛna labɛn cogoya wɛrɛ la komi ni barikani tɔgɔ in de bɛ ka mali gêner barikani de tɔgɔ ye mun ye ka nanzara dɔn u b'a namu sisan ka d'an kun wallahi maa hakilila ko barikani bɛ taa ten a tɛ taa ten dɛ ayi hɛrɛ foyi t'a ko kɔnɔna na faransi ka taa e ye baara jumɛn bila faransi ɲɛbila baara la ni faransi taara k'i sigi de i ka telefɔni kɔfɛ ko faransi ka taa mais san 8 jamana kelen kɔnɔ faransi ye n'a ya wagati min na u ni sisan cɛ olu nana de k'u bɛna ka na tɔɔrɔ dɔ wuli ka bɔ an kan mais u nalen san 8 ni dɔ ma fara tɔɔrɔ kan dɔ an ma hɛrɛ foyi sɔrɔ n ko k'o fɛnɛ de ye jateminɛ e taara mɔgɔ nɔfɛ ka na ko problème min de la k'o ka na e dɛmɛ o tigilamɔgɔ nana ka na e dɛmɛ sisan donc foyi ma se ka bɔ e ka o kungola fɔ dɔ de bɛ k'a fara a kan an balada k'a fɔ nin tun ye fasoden dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi ala k'o sabati n'an bɔra ye juma tɛmɛnen Mahamud Diko ale ka kutuba senfɛ a da sira ma minnu b'a fɔ faransi ka taa walima irisilaka na ale ko tamabɔ 9 na ko nin bɛɛ lajɛlen ye kafiriw de ye Mahamud Diko ye kuma min fɔ kutuba la o filɛ anw bɛ dɛmɛ ɲini min an b'an ɲɛsin dɔnni ma an bɛ kule ka dɔnni ɲini man maaw bɛ kule min na o de don wa a ye taa risiw nɔfɛ a ye taa ameriki nɔfɛ a ye taa faransi nɔfɛ i bɔra kafiri dɔ bolo ka taa don kafiri wɛrɛ bolo a ɲɛna wa kafiri ye kafiri de kira jugu ye kira jugu de a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a bɛɛ ŋaniya ye kelen ye maa t'u la min bɛ alakira ka diinɛ in fɛ a tigɛra dago da diɲɛ bɛɛ ka ban na maaw ka fara ɲɔgɔn kan u ka taa anw ni ala de bɛ ɲɔgɔn fɛ anw kun t'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ yan yɛrɛ min bɛ bɔ ala sini o bɛ ala bolo nka o la anw tɛ kuma wa munna kafiriw bɛ anw bagabaga n'aw kumana n'a ye fɛn fɔ n'a ni mɔgɔ ye silamɛya fɔ ni bɛn kɛra n'a ye k'a ka kuma ka fɛɛrɛ ɲini o la n'o kɔni sabatira aw fɛ anw bɛ taa k'aw to a ye taa ala yɛrɛ kana to k'aw ka na aw taara o bɛ taa ni ala ka dɛmɛ ye wa marifa bɛ minnu bolo n'olu bɛ yaala n'olu ko k'u bɛ ko wɛrɛ la aw bɛɛ ala ka jɔ n'olu ye a tɛ se foyi la olu tɛ se aw tɛ se min bɛ se o de ye ala ye wa minnu ko silamɛya kuma kana fɔ silamɛya kuma in bɛ fɔ dugukolo in kan wa a bɛ fɔ nin jamana in kɔnɔ a jar'u ye wa a ma ja u ye wa ala ka diinɛ in bɛ fɔ nin jamana in na yan anw ka jamana in ye n'i ye maaw jɔ 198 ye silamɛ ye marifatigi de y'o wajibiya yan wa an b'an ka jamana kɔnɔ ko ni an ka fɛɛrɛ ɲini an ka kuma ni maa minnu bɛ yen n'olu hakiliw ma ko faamu an n'u bɛ se ka kuma fitina bɛ se ka ban jamana kɔnɔ cogo min ko ni maa min da wakara k'o kuma fɔ o kuma olu bɛ taa e yɛrɛ n'u bɛ min kɛlɛ o k'o k'i la saya ni balotigi ye ala de ye maa minnu kelen bɛ k'u yɛrɛ bila ala pilasi la ka tasuma fara ɲɔgɔn kan k'a mara u bɛ yaala n'a ye diɲɛ kɔnɔ ni min m'u sago fɔ u b'i fa n'a ye k'olu ye adamadenya tanga n'a ye olu ye adamaden kɔlɔsibaa ye o ye tiɲɛ wa tiɲɛ tɛ o a bɛ se mɔgɔw la ka maaw papa ni min ka d'aw ye a k'o kɛ mɔgɔw la ani aw bɛ tiɲɛ kan o ye kelen ye jango aw bɛ min fɛ o ka kɛ maaw ka sɔn ni aw ta ye kiiri ye aw ta ye ɲɛnamaya ye aw ta ye ni min bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ n'a ma bɛn aw ma o man kan ka kɛ aw de ta ye diɲɛ ye aw de ta ye mɔgɔw ye anw bɛ balo yan ni ala sɔn n'an t'a sanfɛ don min an b'a ɲini ala fɛ n'an bɛ kɛ dugu ma yɔrɔ min o ka kɛ yan ye dan fɛn an k'an kunbɛrɛkuru minɛ e ye wala ka sujudu kɛ ye wala e fana fɛn o fɛn fɔ hali n'o tɛ bɛn ala ma o ka bɛn anw ma anw b'o kɛ mun na maa minnu daw ma mali ala kira minnu ko kira ka kan ka dɔgɔya ko a bɛ bɛn k'o man kan ka bali o tigilamaaw ye maaw ye o n'u bonya ka kan ka kɛ anw yɔrɔ wa
nit ñe wu tay wu kafiri fona ya so ambe min fo kira ko la wo tekki nit ñe do wotila mo bonye makanga kan yoro ambalodan ka fo ni tiye Mahamud Digo Kanye ni fora juma do kutuba la o kofe sibiri do faranyongan do kera kulumimbe inabe wele ko yerewolo tomo ulu ye faranyongan ke ka nyefole ke bi ni kuma mimbe ni asorna fole fle do jabi daka yerewolo tomo ko ulu ka lajere kene kan ni asorbe tali ke Mohamed la momwale kuma mfo ufle ambe partenariat de ko dugu ka chide mali be minale no la un chantier de France kana un popolo la un chantier ni France mana un popolo la France yere nana ana reka agenda yi mamo be se ka un popolo la ambe faro tiga amma fa mo kana mali popolo de ango na faranga nga je ka mali popolo la anyo de France nana nya reka agenda di to ba kana mo do fila ebe mobili ngono ka Africa mobili la nendu ibe seli misiri ngono obado ni tokoroba ni kuma fo nama ayira mo wula ka mo ko filila abe mo chama do fili kono Arabie Saoudite flani na Arabie Saoudite je bebe wuli islam bebe wuli bi kata iji magani alikaba ere alikaba kelinde alikaba protéger les américains de fait on peut tasser alikaba mun kata nyeshama américains de ka protéger ayeta ni ka do accord de be magani américains ni yonche donc encore de go on va faire Mado de kana fara an tisimuna oko ke an ale fana tisimuna an ko ke an ga jaga jamana in bobula ali rishi partenaire bula partenaire be tie jamana pela toroba kana mo do fula dokera ni koro de sirima ko akli tika sika para ke quoi ta retraite la ki se bo demsunu de ta quoi we kuma bla ambalodan ka foni tu Mohamed Kanye ambe dugo de ke anga jamana basigi ni lafia bena sera ostrafe ala ka jamana mblo mene kono na mbura ye kor songo ko kuma chaale mbede kata se no kuma ka soro hakla puma udo kuma nute sababai yasa go pratique dama mi kado ka fo Mamadou Traoré ka bo maraka kungo ale bo nyefanye angalame Mahamadou Traoré ba ho go digi madu nye maraka kungo mere nye maraka kungo secrétaire coalition tombe ko union nyo secrétaire nye mo maraka kungo bi kuma u chaale mbebe kor songo ko la ko kor songo ko ichudi mo chayalembe oye mogoro nu mirina tayro chogodi ni ya me jamana abi jo sariya de kan président min bora e oye kori ke biduru ni woro e amaka kunve papier kono ko dedo asebe ne be papier kono wakabana menena munun nana umakuna foni foi di min ba jira ka fo fem bora kori foi la parce papier min kera amaku yina mo bakalama ola amba fo kori be achogola min be semete kuna bi no en nangonda mele afana bora telela ka segene ma kelenga oye jamana kundige piri kele mindi no e biduru ne woro ya ne angare bore wa fla ne keme fla warije o ba chogola mali kono fo ma bo ala papier kono ko dedo la jere do kera chikela u fe ka yira ka fo ko olu ye kuna foni soro ko afura ka fo ko munu ye doke salango songo fole ka bi di oluma ola ko nga munu ma fo isene korla ko olu tate o songoina o chen kuma yiwa piri min ira mali piri dedo davara chitala afura mali kori abe sene biduru ne woro ka donc mama be seneka mali territoire kan o belajile tay bidur ne worode munde la ni kuna fan nun charlembe ka bolon mene cha manya bla hagilla de ka fo président de prix sigi ou au président tibli la prix bina sege ka bo anona parce que mo ma bla hagilla ka fo ko bene zoro kumbe mawde do jamana mana bayle ma ko jamana sega akono sare be filiklikli franyo ambe no ino shikela do ga fola ko ere de kelembe so ka gelan nun do uluka daga konana aw ka jabe muyula bon jorani ko ne mana dabo jorani ma ko ne wajibi bebi ta foki ta do sare akono sino meno me iniyo kuna bi iniyo sare an kura mun ko ne tara sisa an masigi jamana laje bade iniyo ngo sigi senga wa ni biddo ala fana ibi soro anyemwa la election sira de fait wa munun bala bi mu wire ka election sariya ta wire election de sariya tara jamana fe wa akera o keto de la ni filiera min dala o filide me ka fo ko o de nana ni mbela jele ini ongo mana ni ko re piri ko chocha cho salo ko re piri bina coronavirus fe ko re fana masaka senabli me ka fo ko e biro ko kuntoyi wa ali ame wati mena sa biro ko teka je ko re senani ko kan biro ko yin sariya ko de ne aya sariya je min bi fo ne min da ya kira sariya wajibi sariya labatuli de ne jamana re sariya fana boamo o ya do yo me sariya ko ne ndara de kwa ka labatu mali dayele do bi ka se hakamina ne fene nguna foni manga foi ke ko re senena parce que en fin o fa ba so nyema do ba mbela e dama mi na ni bo yininga itita ko re chige nyema sorobi ka fo ki ba fo ko ale ya ye papier kono ka fo ko dobora ko re prila
donc ne fɛ n'a bɛ ka siga don maa min dusukun na i ka siga bɔ i dusukun na kɔɔri ye 56 ye foyi t'a jɛ nɔgɔ b'a cogo la n'o ye 2000 ni 200 ye wari jɛ foyi t'a jɛ an bɛ ala deli de ala ka ji ɲuman di an ma n'o tɛ foyi ma yɛlɛma kɔɔri ko la coup d'état ko t'o la foyi t'o la kɔɔri b'a cogo la ɲina min fɔra an b'a lɔn k'a fɔ Mamadu Tarawele Digi Madu ni tun y'ale kan ye cikɛlaw ka kɔɔri sɛnɛtɔn ɲɛmaa dɔ u y'a fɔ cogo min na fɛn in ma bɔ a sɔngɔ na maaw bɛ ka hakilila kuma de fɔ yarabi ala an kana sira kumaw minɛ ka cɛnni kɛ kɔɔri ka sɛnɛ bɛɛ ka kɔɔri sɛnɛ o y'a kunba di ala k'o hakilila ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra n bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi an karamɔgɔ kunnafoni an bɛ taa Faransi fɛ Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ale tun bɛ wulikajɔ dɔw la Faransi jamana kɔnɔna na n'o ye taama ye waati min na n'u sera Faransi dugu min ko tɛ Emmanuel Macron na ale yɛrɛ tun bɛ foliw la ka se ka maaw fo n'o y'a kunbɛbagaw ye ko do senfɛ ko maa dɔ kɔni ye Emmanuel Macron kɔni jɔlen filɛ ka tɛgɛ ci a tulo kɔrɔ kunnafoni ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen ko alamisa tɛmɛnen na ko fɛn min ale ka kiriw kɔni ko olu bɛɛ lajɛlen kɛra kalo 18 kaso ko o dira ma nka kaso n'i y'a jateminɛ ko sigiyɔrɔma 2 don kalo 4 a b'o kɛ kaso kɔni kɔnɔna la a tɔ kalo 14 ko o juru bɛ don a la n'an bɔra ye an bɛ taa Uganakaw fɛ yen dɔ fana tɛmɛnen na maa 44 ɲɔgɔn na kɔni olu kɔni minɛna lakanabaw fɔ n'o polisilakaw ye kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko maa 44 ko maa wolo sa maa minnu n'an m'u wele ko gɔrijɛgɛniw cɛ ni cɛ olu ka ɲɔgɔn furu muso ni muso ka ɲɔgɔn furu wa k'a yira la k'a fɔ ko waati min maa ninnu bɛ minɛ ko u tun bɛ cɛ ni cɛ dɔw olu ka furusiri kɔni ɲɛnajɛ u kun o kɛnɛ de kan ko kunnafoni kɔni dila lakanabaw ma dɔrɔn ko wulikajɔ kɛra ka se ka nin maa ninnu ka u minɛ k'u don bɛrɛ la ko fɛn min ni sariya ye n'o ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn furu ko a sariya kɔni tɛ Uganakaw fɛ yen fɔlɔ dɛ ko ninnu kɔni bɛna sɛbɛkɔrɔ ɲangi Uganda ale sariya kɔni fɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Ethiopiakaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ silakan tɔnba n'o ye Nations Unies olu bɔra ka laseli dɔ kɛ dɔ fana tɛmɛna k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye maa 350 ɲɔgɔn na kɔni ko kɔngɔ bɛna olu kɔni minɛ Ethiopiakaw fɛ yen Ethiopie marabolo min Tigre ni kɛlɛ kɔni kuma o yɔrɔ na nin y'a kalo 6 ye ko wulikajɔw bɛ ka kɛ walasa ka se ka dɛmɛ kɔni lase nin yɔrɔ kɔfɛla ma ko nka ko marifati jɛkulu dɔw kɔni bɛ ka sira kɔni da dɛmɛbagaw ye n'an bɔra ye fɛn min ye diɲɛ silakan tɔnba min ni ale kɔni ɲɛsin bɛ denmisɛnw olu ka hakɛw lafasa tuma n'an b'a wele ko UNICEF ka taa se OIT ma olu fana ye laselikɛ dɔ fana tɛmɛnen na k'a yira k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔna la ko san 2020 kɔnɔna la ko fɛn min ye denmisɛnnin 120 ɲɔgɔn na ye ko olu kɔni minɛna k'u bila jɔkɛya baara la ko b'a yira k'a fɔ ko denmisɛnninw ka bila baara la ko dɔ kɔni farala o hakɛ kan ko ni wulikajɔ ma kɛ joona joona ko nin ko in bɛ ka taa siran fɛ ko a kɔlɔlɔntan tɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw kɔni ma n'an bɔra ye halisa an bɛna Saheli jamanaw kan an b'a ladɔn k'a fɔ fɛn min ye baganmaralaw olu ka kulu ye n'an b'a wele ko responsable d'éleveur ko olu kɔni bɛ wulikajɔ la nin waati na ka weleweleda kɔni kɛ ka ɲɛsin farafinna maramasaw ma k'a yira la k'a fɔ ko fɛn min ye wulikajɔ ko n'o ma ko gɛlɛyaba kɔni bɛ baganmara la nin waati na ko sabu n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye lakanabaliya ye n'o insécurité ye ko o kama sa ko bagan mara kɔni ko gɛlɛyaba de b'a la k'u kɔni bɛ weleweleda kɛ walasa fɛn min ye bagan mara ka se ka ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ halisa an bɛ taa Urandakaw fɛ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ fɛn min ye Faransi jamana ale ni Uranda jamana kɔni bɛnbaliya kɔni a kun b'o ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a kɛra sababu ye Faransi lasigiden min tun bɛ Urandakaw fɛ yen ale kɔni ka datugulen tun don pewu Faransi lasigiden kɔni ale tun tɛ Urandakaw fɛ a bɛ san caman bɔ dɔ faransɛ tɛmɛnen na Faransi lasigiden so a ye dɔgɔkun dayɛlɛla Urandakaw fɛ yen lasigiden yɛrɛ a tɔgɔ ko Antoine Anfré o ko n'ala sɔnna don nataw la sa ko a kɔni na baara daminɛ Uranda jamana kɔni kɔnɔna la an karamɔgɔ an min sɔrɔ ko an kunnafoni na ka lase an lamɛnbagaw ma o la kumaba dɔ tun ye ne ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na basigi ni lafiya diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ala k'o sabati